Hey! Boya! Ne m'a fi ɲɛna ko ni ne tɛ du kɔnɔ k'i kana bɔ. Ne nana fɔ e ko du kɔnɔ yan, maa si tɛ yan. Ka taa dugu kɔnɔ k'i t'i ɲini. Ne nalen sisan i bɛ boli ka na don so kɔnɔ. E kun t'a min. Ne kun taara ci de la. O mun ci ye? I ye ne furu ka nin fɛ yan. Tiɲɛ don. Mais kana ɲinɛ i ye ne furu kana kun na i kana ɲinɛ o kɔ dɛ. Hali cɛ min t'i ye o tɛ se ka ne gɛn ka bɔ yan. Ne tɛ se k'e gɛn ka bɔ yan. Ko ne de ta n ka du ye. Ni ta minɛ ne ta ma yan i bɛ yan bila. I tɛ se ka ne gɛn ka bɔ yan. Du nin y'an bɛɛ de jɛ. Du nin y'an bɛɛ jɛ i b'o f'i fa la so de. Wa bi ta kɔfɛ i kana ne dala minɛ kɔ. I filɛ la ne t'i la malobaliya la dɛ. Sinon n bɛ tɛgɛ fara i ɲɛ kan f'i bɛ bɔ ko a fara ɲɛ kan a tɛ nin a fara ɲɛ kan o cɛ t'i ye dɛ. Wallahi a tɛ nin a fara ɲɛ kan o cɛ t'i ye dɛ. Ne b'i to yen ko dɔ de kama sinon wallahi ɲɔgɔnna tɛ se ka ne dara minɛ. E k'a fara ne ɲɛ kan dɔrɔn. E b'i jama ne kunna kɔ. Awɔ. A ka ɲi e tɛ o ne kan ka taa ɲɛfɔ mɔgɔ min ne b'o dɔn. Denmisɛnninw yɛrɛ ka ko yɛrɛ u bɛ taa ta kojugu. I m'a dɔn k'e mɛnna kojugu. Han? E Ala fɛ ko ne b'e kan ko. Tiɲɛ la i fari nugulen don dɛ fo k'i manamana i ka farifɛnin fana kasa ka di dɛ. Min ka di ne ye n'an kun sera ka ɲɔgɔn ye waati in falen. Mun na? E kɔni b'a kalama ko tileguna in na tileganfɛ ɲɔgɔn ye man ɲi anw cɛkɔrɔbaw ma. E fɛnɛ sa ni waati tɛ ne fa tɛ sɔn ne ka bɔ. I b'a dɔn min ka di ne ye wa? N'an sera ka a waati yɛlɛma k'a bila safo la o y'a sɔrɔ mɔgɔw senna sumayara dɔɔnin an bɛ fɛrɛ an ka konu ma. E y'a fɔ ko ni waati in tɛ ko ne fa tɛ sɔn ne ka bɔ hali ni bɔli sisan ko ni dogo ka bɔ de. K'u fɛnɛ tɛ ɲɔgɔn kɔ an ka ko bɛɛ da. Ayi k'a dabila o kuma to yen a tɛ dabila fɔ fɛnɛ sa i bolo da dusu la an bɛna yɛlɛma don ko na i y'a mɛn. Kana dimi. A faamuya sa i yɛrɛ b'a kalama ne muso a banna de y'a waati ni a bɛ san 3 bɔ i t'o kalama kun kelen de bɛ ka sigi. Ne b'o bɛɛ dɔn ne y'a faamu e de tɛ k'a faamu ne yɛrɛ kun mago b'i la ci dɔ la. O ka di. Mago bɛ 500 de la. I tɛ dɔ b'o la sa. O tuma e t'a fɛ ne mago ka ɲa. I mago bɛ dilan walahi i mago bɛ dilan. O bɛ kɛ n b'o ɲɛɲini k'o d'i ma. A teliyara wa fila ka na mɛn. Ni Ala sɔnna wa i sago bɛ kɛ. I kɔni b'a dɔn mɔgɔ n'i bɛ i mɔgɔnifin ɲɔgɔn fɛ kɔni i mana bɔ muso kɔ fɛn caman y'a kɔnɔ. Tiɲɛ tɛ? O tuma an ka ci in bɛ cogo di? Ne ni e kun kan ka ɲɔgɔn ye sonkolonin na soforokun na. Ne ma ɲinɛ sa i fɛnɛ sa mun de la e bɛ perese o mara wagati bɛ tɛmɛ. Ne yɛrɛ dimini b'a b'i bɔ. Tuma caman ne bɛ taga ɲɔgɔn ni kɔlɔsi tigɛ la foro bɛ yen nɔ fugu la k'i kan ka to ka semisinin ne dun e tɛ la ko ni denmisɛnnin e ɲɛ ne la. I ye denmisɛnnin ye minɛ. I kan ka to pariki bila ne kɔ de. Ni Ala sɔnna ma n bɛna olu k'o ɲɛɲini ka to k'o dun. N tɛ fini ye. Kana jigin na sa. Non i ka fini ka ɲi. I ka pewu ni Ala sɔnna min yɛlɛma ka kɛ jeune pleine ye jeune pleine i y'a faamu. Ne yɛrɛ bɛ na taa. O bɛ bɛn. Awɔ taa. I kana ɲinɛ n ka wariko in kɔ dɛ. Ayi non i tɛ ɲinɛ. Sini yɛrɛ ka sɔrɔ a ɲɛnabɔ. Aw bɛ ɲɛnabɔ. I jija i fana kana ɲinɛ soforokun ko kan i y'a mɛn. I donnen don ko kura min n b'a bɛɛ kalama
O ye mun ko ye? O ye mun ko ye wa? I ta banna cɛmisɛnnin fitininw de la sa fo Kirisa fa. Jɔn y'a fɔ i ko ne n'o ɲɔgɔn fɛ? Aw tɛ ɲɔgɔn fɛ. E bɛ sɔn k'a fɔ ne ye k'aw tɛ ɲɔgɔn fɛ? Ne n'o tɛ ɲɔgɔn fɛ. Jɔn de n'a fɔ i ko ne n'o ɲɔgɔn fɛ? I ti bɔ ne da la tuma bɛɛ mɔgɔw t'aw jɔ dɛ. Ne n'o tɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ. Ko dɔ ye ka n'o nkalon da ne la dɛ. Don o don kuma min bɛ fɔ ne ma da la. Mais o don ne y'aw ye Kulubalilakaw ka wo la. E bɛ se k'a fɔ cogo di k'o tɛ tiɲɛ? Han? E ala sa. Ayisa ko sugu dɔ bɛ Ayisa i jɔ. Ko Ayi ko dɔ bɛ yen ayi non kana ne tɔɔrɔ quoi walahi bilahi. E ni Ala cɛ cɛkɔrɔba selen a san dingɛ kɔnɔ e bɛ na kana ne valeur bɔ ne la quoi walahi bilahi n'i tɛ ne fɛ o fɔ ne quoi. I tɛ jɔn ka kuma ɲɛf'i ye. Ayisa e cɛ i b'a dɔn ko nin bɛ ka n tɔɔrɔ wa a bɛɛ la cɛ. Ne tɛ cɛkɔrɔba in fɛ koyi. E t'a fɛ cogo di? Ne bɛ ka bolola wari de bɔ e ni an ka dun ɲɔgɔn fɛ. Han? Ne bɛ ka bolola wari de bɔ e ni an ka dun ɲɔgɔn fɛ. Aw ka bɛ wari dévaler. Awɔ n b'a f'a ɲɛna k'a ka 100 jan n bɛ 60 d'i ma ka 40 ta. O y'i kun fɔ i joona kɛ. E fana dimina kojugu. A cɛ mais i b'a dɔn cɛ i fana kana valeur min b'anw na dugu. Valeur min bɛ na dɔɔnin koyi. Mais han cɛkɔrɔba ka ko nin bɛ cogo min na i b'a dɔn ninnu filɛ nin ye u tɛ kow dɔn u tɛ milieu kɔnɔ kow dɔn. Min ni kun don ni kaman kɔrɔ i b'a gɛrɛ fo k'a kan kari ala kulekan kana bɔ i b'a kɛ kak. Nin bɛ nimisa sunkurunin kan na yan. Muso mais kana n janfa dɛ. Walahi n t'i janfa. Wari ka di mais Ka n ɲɔgɔn tɛ n t'i janfa. dalen d'u la dɛ. Ne fana dalen don i la. Sisan e cɛ nin diya ne ye parce que ne yɛrɛ tun ka wari bɔ dɔ la. E cɛ bɛnni sera cɛ kana sɔn ala ka fiɲɛ sama wale bilahi. N'ala sɔnna ma i den k'i kala kan. Ba, Nam, ne mago b'e la. o ka di? Awɔ, ne kɔni mago b'i la. Ɔhɔn, sigira ta di. Kankari da i buramuso ye. Ne tɛ se ka muso furu o ka ne mara dɛ. Ni ne ko kelen muso b'a fɔ ko tan. Ne de ta n ka du ye. E bɛ ale ta ne faso ye de. Han? O bɛ se ka bɛn cogo di? Dirisa, i hakili sigi. Taa dɔɔni dɔɔni. Mun de tɛmɛna e ni muso cɛ? N'a fɔra k'e ka muso furu, e min sen ta dɔrɔn o b'a sen ta. Muso dun ye sokɔnɔfɛn ye. A man kan ka bɔ ka taa fan si. Mɔgɔ t'a dɔn n'a ni kamalenba dɔw ye ɲɔgɔn bolo. Han? Kuma bɛɛ a bɛ na ni kuma kura dɔw ye. N b'o kuma fɔ a ɲɛna. A bɛ tila ka n dɔgɔya. Ko hali cɛ min tɛ ne ye ko tɛ se ka i tigɛ da ale kan. Han? O bɛ se ka kɛ cogo di? Ni ne y'a faamuya. E muso ye nin bɛɛ k'e la. E sera ka mun de k'a la? Ne ma fɛn k'a la fɔlɔ dɛ. Ne tun b'a fɛ ka ne de ɲininka. Mun kan ka k'a la k'o dɔn quoi. Dirisa dɛ. Non, e yɛrɛ ye den ɲɛnamaba de ye. Cɛ min ye ni ko wulila i ka so ka wuli ka se cɛkɔrɔba ma ka ɲininkali kɛ. Non, o den ɲuman ye fiyewu. Cɛbakɔrɔ, ni muso ye nin ko sugu kɛ i la, i b'a dɔn i kan ka min kɛ wa? N t'a dɔn. O de ye n nakun ye. N b'a fɛ i ka n bilasira de. Bi ta kɔfɛ, e muso k'e dɔgɔya. A fɔlɔ, a n'a laban, a dan bɛ kɛ nin. Ma kɔnɔ. Ba mun kɛra? Dirisa, e bɛ se k'a fɔ k'e. Baden mun kɛ? K'e ye dunan ye. Muso de mara ta. Muso de mara ta. Ma ye mun kɛ? Muso mara cogo de tɛ ka f'i ye. Han? Kana mara mɔgɔ de. Wa e bɛ na ne ɲininka ko muso mara cogo. Ma foyi y'a la fɔlɔ. N kɔni tɛ dɔ wɛrɛ dɔn. E ta in bɛ ladili di mɔgɔ tɔ ninnu. I bɛ n dala hali sa wa? Ba ko na sabara ya. Ila muso bɛ mara cogo min na a b'i kɔnɔ wa? Awɔ n ye dɔ faamu. A ma kɔnɔ a tɔ bɛ yen i jɔn k'o yira. Dangadi e tɛna dɔ wɛrɛ fɔ ne ye min kɔ o dan de kɛ. T'a dɔn ko nin ye mun ye.
tɛnɛ dɔn muso bɛ d'aw ma k'a k'u mara a bɛ dɛsɛ o la k'a fɔ k'i bɛna fɛn fɔ i fa ye ni e ma se k'i muso mara kɔni ne b'e mara. Jɛnɛ bɛ kɛnɛ bɔ o tuma na jinɛ de bɛ yan. I ma fara ne ka muso la b'i faga I ma fosi y'a la e ni malabana tɛ faga Baru saka dengar tadi ugu sama nana ne ebe tebene la eti se kana fo a e mu den sugo Allah wa ki daburu sama ko ni mula ite mala mo ma ka musumanu tege mine ka yala no e dugu kono te ita do ki fa ne ne fatire depuis ça ne fatire gansan dɔrɔn de ye. Mon cher. O man ye jɔn ye? Ne bɛ n dɔn ne tɛ n dɔn dɛ ne bɛ to ka n ka lycée kɛrɛfɛ barada bɔya la sinon ne tɛ n dɔn dɛ. Ke fate ne dun i ba kɔɲɔ kɛ dɛ n tɛ manamana kan ye da a tila tuguni ko fatire kɛ gansan donc ne de kɛra i ma gansan ye han n denmuso kana tugu nin kɔ dɛ nin ye fugari de ye a tɛ sɔnna baara ma e ɲɛ b'a fila jɔn na dugu kɔnɔ yan muso tɛgɛ b'u bolo ka yala han ni bila i bolo dɛ ne bɛ nin e bolo i bɛ min na dugu la an t'a kalama han o ye mun ye don o don an tɛ tɛmɛ ni mani jɔlen na kare kɔnɔ asafurulayi ala wele o daga la dɛ kana ma ne ta nin na dɛ n'o tɛ n'i gundo bɛ bɛrɛ tɔ dugu ma i ma dɔn ko bi denmisɛnninw tɛ malo mɔgɔ ma han ne ma fɛɛrɛ kɛ denmisɛnnin kanu in na a bɛ ne ɲɛna ko ne dogolen don yan ne bɛ lebu sira de kan k'a kɛra di Diri sabɛ ŋɔ. a tɛ sɛbɛn Diri k'a kɛra di Diri o de da dusu la depuis sisan ba bɔ n'a cɛ dɛ e yɛrɛ de m'a fɔ ko mɔgɔ kan k'i muso mara ayi dɛ o ma tɛmɛ ɲini na ayi bɔ n'a cɛ i tɛ la sa sabali n lamɛn cɛ ye muso mara ye mais kɛcogo b'a la o e dun b'a fɛ ne k'a kɛ cogo di o tuma na o e bɛna fuga ne sen kan wa ne tɛ kɔ dɛ ne ye muso de ko e yɛrɛ tun b'a fɔ ko muso bɛ mara ni fɛɛrɛ min e tun b'o fɔ ne ye awɔ kɛ ne yɛrɛ t'a mara ni nin fiyewu e bɛna mara cogo di n buramuso na ɲɛfɛ na Diri ne ko attention n buramuso wuli ba ne tɛ ko ne ye muso de ko Diri kɛlɛ ti Diri ba ala ba buramuso makɔ Mani, ne yɛrɛ kun y'a mɛn sisan k'i ni cɛkɔrɔba dɔ bɛ ɲɔgɔn bolo dɛ. Cɛkɔrɔba dangaden don ɲɛntɛ ɲɛ tɛ telefɔni na a ye nin san ka diya ko nin y'a kuma fiyɛ an bɛ 500 k'o la sisan bɛɛ nin bolo ba yan nin bɛ nimisa sugurunin kanu na Ko 500 wa? E bɛna mun k'o bɛɛ la Mani? 500 dɔrɔn ne bɛ cɛ min fɛ dugu nin kɔnɔ e t'o dɔn n bɛ wari min na dɔrɔn ka 200 d'u ma n yɛrɛ bɛ 4000 ta k'o kɛ mɔgɔya ye. E yɛrɛ tɛ ne terimuso ye o. Mun na? E fana tɛ se ka dɔ ɲini o di ne ma. I kɛ pewu n bɛna dɔ d'i ma a cɛkɔrɔba dangaden nin kɛlen ka dugu fa yan n'olu m'a fɔ an denmisɛnninw kanu na an fana tɛna fa wari bɔli la olu kun
bɛ mun kɛ o tɛ ne sɔrɔ koyi an b'u ka wari minɛ k'a dun an ma tila denmisɛnninw la o jango cɛkɔrɔba si jɛ o ko la teliya dɛ a bɛ wagati caman bɔ telefɔni ko bɛ ne yɛrɛ la n'o kɛra sisan ko ne bɛ telefɔni kura sɔrɔ ka ne to yan i de k'i hakili latigɛ walayi n dalen don le aw kɔni ni aw bɔtɔ ka wuladafɛ yala la sa wa aw kɔni diɲɛ don o don aw bolo de bɛ ɲɔgɔn bolo dɔrɔn ka yala aw ka jarabi ni kolo ka gɛlɛn cogo min na i ko lela ni kɛsi cɛ a bɛ kɛ cogo di n ka cɛ i ka to kelen ma o fana de ka wusa koyi ni nin y'an ɲɔgɔn faamu ka ban t'an bala jumɛn na tuguni cɛ ka cɛ i bɛ taa kɔnɔ faga de la i ni mana wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na dɛ kɔnɔ faga wa cɛkɔrɔba faga de bɛ yan cɛkɔrɔba faga fɛnɛ o ye cɛkɔrɔba jɔn Dirisa fa kɛ ka kelen don k'i balanga gori la sisan ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn sigida nin yan ni ne ma ni kunkolo kɛ ɲinti ye i bɛ ne yɛrɛ dabali banna n ka cɛ e fɛnɛ e ta o ye o ko n yɛrɛ ɲɛ wɛrɛlen k'a bɛna nin bolo sama ka bɔ n bolo an farala ɲɔgɔn na sisan ne yɛrɛ dabali de ma b'a la e bɛ se k'i tile kɛ cogo di k'i bɛ denmisɛnninw fɛnɛ tile kɛ ne ma dɔn n'a hakili ka ɲi n bɛ min f'i ɲɛna an bɛ fara ɲɔgɔn kan e y'a ye yɔrɔ la o ne y'a ye o an bɛ dugu in dɔgɔya bolo an b'ale kɛ ka cɛkɔrɔba tɔw ladi fo k'a sa a tɛ min sen fila a bɛ dan nin i b'a la i ka hakili la nin an bɛ solution ɲini a la dɛ n'o tɛ nin ko in tɛ se ka laban dɛ ni dabali ma ban a mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la bi ne b'a la a i tɛna dɛ ne bɛ taa ka taa dɛ wala cɛ an bɛ taa so kɔnɔ an b'a kɛ ten an b'a kɛ ten wala k'a kɛra de bɔnkɔrɔ bɔnkɔrɔ ne tɛ se ka bɛɛ kɔrɔ sa ni bɔli kɔ a bɛ n ci n buramuso n burankɛ a fɔra k'a k'aw cɛw bonya n filɛ ka bugɔli sɔrɔ i nɔfɛ n b'a dɔn k'e ye ne to yan mɔgɔ fari bɛ kun